warahmatullahi wabarakatuh. Silamɛ jama n b'aw bɛɛ fɔ k'aw bɛɛ bɛ waleɲuman dɔn. Bon n kun bɛ fɛ ka dumuni min tobi k'o yira la suntigɛ la o kun ye sauce rouge ye quoi. I n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na. Nin n ka tomate ye n y'ale tigɛ tigɛ de. Bon nin silen de don quoi. N bɛna ale ni siyɛn de tobi ɲɔgɔn fɛ quoi. Bon aw yɛrɛ ɲɛ b'a la nin ye buramuso ka tulu de ye quoi. N'i y'ale kɛ dumuni ale bɛ dumuni ɲɛ ɲa kosɛbɛ. Bon nin dumuni yɛrɛ tɛ se ka dilan n'i ma kɔgɔ yɛrɛ k'a la i n'a fɔ aw yɛrɛ b'o dɔn cogo min na. Bon nin ye buramuso ka vinaigre de ye quoi. Walasa an b'o kɛ jaba la jaba kolo ka se ka sa quoi. Nin ye buramuso ka mugutari ye ale kari kosɛbɛ. Bon nin ye foronto de ye buramuso ka foronto mugu. N'ale kɛ dumuni na ale bɛ dumuni diya dunbagaw da kɔnɔ ɲanama na. Bon nin ye buramuso ka tomate mugu de ye parce que ni bɛ ka n ka sauce rouge in dilan n bɛ nin de k'a la ka n mago bɛ a rouge couleur min na quoi a ka se k'o di yan ale ka ɲi dɛ. Bon nin ye buramuso ka sɛba de ye quoi ale kari kosɛbɛ. Nin ye buramuso ka dagani de an b'ale fana dɔɔni k'a la quoi. Bon nin y'u ka garimugu de ye n'a ye mɔgɔ min diya i bɛ se ka k'a la n'a m'i diya fana i b'a to yen. Bon nin ye kaba ɲɛɲɛ mugu de ye nin kari suntigɛ la kosɛbɛ i mana buramuso yɛrɛ sukaro k'o la o b'o sankɔrɔta. Bon an ɲɛ bɛ ne min na tantɔ ne tɔgɔ ye Awa Danbele de ne bɛ bɔ Sebenikɔrɔ de quoi. O de la salamu aleykum. N bɛ ale dilan ni sɛri ye quoi n bɛ ka sɛri kɛ k'a accompagner quoi aw ɲɛ t'a la. Bon nin n bɛ ka ni macaroni de dilan quoi macaroni sauce de don. Nin ye spaghetti ye quoi ale ka ɲi kosɛbɛ. Bon sisan aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min n bɛna taa n tɛgɛ ko yanni ka tobili daminɛ quoi ni buramuso b'a ko ka jɛ mɔgɔ yanni bɛ tobili kɛ i ka sanuya pere de kɛ quoi o de ka ɲi. N bɛna n ka daga sigi quoi n bɛna buramuso tulu dɔɔni k'a la bon an ɲɛ t'a la. Bon sisan n'i y'a kɛ daga kɔnɔ n b'a to a ka tobi dɔɔni quoi o la kɔfɛ n bɛna nafɛnw k'a la quoi sisan n bɛna n ka daga datugu. Bon sisan komi fɔlɔ la aw kun y'a ye cogo min fɔlɔ la n kun ye sogo kɛ daga la quoi sisan sogo in mɔna bon sisan n bɛ ka n ka tomate rouge de dilan quoi sisan n bɛna nafɛn jaba k'a la quoi. Bon sisan n bɛna buramuso pafuru mugu k'a la quoi n b'o dɔɔni k'a la. Bon nin ye buramuso dagani ye n b'o fana dɔɔni k'a la. Bon nin ye buramuso sɛba ye quoi. An b'o fana fitinin k'a la. Nin ye kɔgɔ ye. Bon sisan a banna quoi sisan n bɛna a datugu a ka tobi. Bon an balima silamɛ jamaw ni an seri sunakari kɛyɔrɔ la quoi n kun bɛ ka plat min dilan o de ye nin quoi n'o kun ye macaroni ye bon suntigɛ de don a filɛ
n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na quoi o de don bon nin ye n ka jiw ye quoi parce que ni suntigɛ sera adamaden bɛɛ mago bɛ fɛn sumalen na quoi i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a dɔn kɔrɔlen cogo min na quoi bon n y'a dilan ni baramuso mɔgɔw ka nafɛnw ye vraiment baramuso kɔni nana an muso de lafiya kama an kɔni tɛ se ka baramuso sara sɔrɔ ala ka sunkalo ala ka tɛmɛ ko ɲuman di dutigi ɲuman bɛɛ ma